الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحاج مادو كرمك محمد نبنج مادو بكر سيسا كروك الحاج مادو مبافوني كلي أمبا عبد الله إني سوغما ناكدي مبافوني واتي وبيبي بيالا واتي هذاك بينا بيو باسكو مغمون لا مسيسا دوبي شولا دوبي كلي لا دوبي لا هم بيسمو داف اي تي نيكابو abla nyakabo ne nyakabo hirere de akabu wa folere ma do be sous la sang do be sous la sang do be bon do bet les gwangwengwen yere la sisa yaye ouais nyare dara ntwana akabo ne nam e ma musake do mbe irishi jamana kono au point que le sar nam ale de dondo ya disi gosi akokale de kam musake ya kam bon katemetu ko koka masaka ya beka ko tlebe bo ale ka dugu do kono sube ko ale ka dugu do kono yoro do bet la sansa yoro do be suda ko ala o no ya de ayo yoro me sigi to adu karo Muhammad nam ko jiye kono ko sinjiyani hinne de kan ko balmayani nyogon de meka kan ko sinjiyani yani sabali kan awole wala nyanga fam oh ya follow me funny ko sinji yani hina kaka o de hina de sinji abla na ujira sinji kilina che kilina muso kilim wal kabla kilim go abla ya kan ala ya dade ka o ke kilinyi jago ya o ke hina nyona agubaro mo shima abalman sogandi de ala de ya sogandi o ala kilin o bebe ka min foni kune de au ben kilima o ke hina nyona ayu ko balma yani nyogonde meka ni ala yake balma mai yani mo wore keta iketa nyam wore e balma sigine bi krefa antanya bala ademe aywa ko sinyigu nyowo ya ni sabali faraka ka sinyo ala abla na masawal nyon kro amano wone sigi nyon yare ni ala yi so sigi nyon mana ala yi so aywa na yi so sigi nyon ko galantigi la o fene o muito wala we ala son fene moti sigi nyon so gandi law dero ko teriani jigi ya faraka ka teriya fene jigi anga o te o kunu ni abla ne te teriya la tukunu Allahu akbar te mo aussi tere tukuni kabako ni mi mana bala amba mene nyogon bolo kan teri ye abla jamfa be tere la kuju Allahu akbar ebe ka ko foni ki tere do wala fona pata fa tere yakila ki e ka ko adana mo kilema jiambe bora kalama aywa te nyuma de do fana ko mayani sababu amo ye mo si seka ere ke fen ni mo rewte kala fo sabu farjine amba ko jeni muye ko furu ni sutura ayo yani abla ibisa kan kuma nu sigi ngon kanka adi technician ma uke foli do akoro nam ni kuma bawde ni jere johnson de yewde foni na sisa furu ne sutura bora furu la furu ti ndugu kala fo abla itere mo min ta fasula ale funa safina bera jeli nam afaiya bayi amana ke gnya fenfen e mana ke fenfen ale be koyi ni kera surotigi abedola ni kera mo ko lenyi abedola nga muso de kanki dade o kanki ka che sutra Allahu akbar muso ka here bola wa ala mana fen bola domina ka to o boloka abla o be ke yiriba gnya kono ayo bismillah karamo furu sutra ide asika tola ngabi abla altanta no ne aywa ni aba dombi sini aba bo yoro koni agalera ñon le bu dem ne na de ala kan gisola amina ya rabbi bismillah nek abdoulaye namu amba ngauzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim biya rabbi namu afrika lot le mois ani kele samba flan mo ni kele o ka jate ne ka jate araba sungalo kalo akle konondo bi ko non tan am ko ndola ngo jate bi ke fla evita fo menta fo sungalo ka fori ablay am sera am na sensena amna sensena min nga gele o ya damne bali wallahi note soni am na fo ngolo de am fo sili non sera tanduru la domina sili bi fo sungalo ko kuma be bla sili ko kuma de be sili la ka musaka alay ablay jonathan nindi abene akli jigi le mythe décisif jinatɛgɛ la i tɛ ban gɛlɛ e to ɲɛnamaya ye gɛlɛya yɛrɛ de wa yakila k'i ye fɛn min boloda k'i b'a sɔrɔ wa fo saya e ye min boloda i t'a sɔrɔ i bɛ dɔɔnin de sɔrɔ la n'o tɛ i tɛ ban dɛ ɲɛnamaya ye ɲinini ɲini jogo dongo don ɲinini nka i bolo t'a sɔrɔ dɛ ne ka Abdoulaye an sira yɛrɛ la ala k'an tile hɛrɛ la gafew b'an bolo an b'a daminɛ informateur ni ye jɔn ka diya ye
Ablaye saya te jonto Isigato la. ni ye cɛba dɔ ye min a ka kɛlɛkɛcɛw diɲɛ bɛɛ lajɛlen sɔnna o ma ka fɔ cɛfarinw don Sahel jamana yɛrɛ kɛlɛ la nin ka jama ye i jija cogo ale yɛrɛ ye ala minɛ a yɛrɛ ye ŋaniya ka ŋaniya fɔ ka sɔrɔ a ka jamanadenw ŋaniya tɛ ka maa ba kelen ani kɔ bila ka na Sahel jamana kɔnɔ ɲɔgɔn dankun 3 les 3 frontières la ka u bila ka taa k'u ka taa kɛlɛ kɛ n'o ye Tchad ye Mahamad Idrissa Déby saya ye cɛ in ta dɛ ayiwa ko dɔndɔngana isimaja maa bɛ to i dɔnko la Ablaye nin cɛ in kun ye Maréchal de ye Maréchal Idriss Déby a ko Sahel jamana maa si tɛ a kɔnɔ bi min ma jɔrɔ ayiwa nka maliyɛnw an ta bolofaba an ta kan ale de ja bɛ ɲɛfɔlɔ la info matin ɲɛfɔlɔ la Ablaye min ye karata waatiw ye n'a bolodara an ka fanga fɛ min ɲɛsinnen bɛ marako ma a ko M5 ko tiɲɛ la ko nin ye ka mana biri mɔgɔw ɲɛ la ka waati dɔ ka mɔgɔw laɲina u kɛ kɛlɛ yɛrɛ jati yɛrɛ kɔnɔ tɛ ko nin don nin min fɛn fɛn bolodara ni a kɛtɔ tɛ k'a ɲɛ dɛ ayiwa min ye an ka jamana yɛrɛ ye a fɔ min kɛ ko maa damadɔw tun bɛ fɛ ko ka jamana firi ka a senkɔrɔma cɛ ko tiɲɛ la min ma fɔ a ko la sariyatigiw bolo o de dan tigɛlen bɛ sɔgɔmada na info matin yɛrɛ ale kɔnɔ Ablaye nin ye kuma damadɔ ye info matin ye min fɔ ayiwa tubaarikala l'indépendant ye mun sɛbɛn bi sɔgɔmada na a ko directeur général min bɛ PMI Mali tɔgɔ la n'o ye Vital Robert ye Robert Job tuma min na a fɔra ko kanunu to yen pewu fɛn t'u nɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen la k'a fɔ k'u tun bɛ fɛ ka fanga sugu ka fira ninnu kan ale ko an kan hɔrɔnyali min ye nin ye sariyatigiw fɛ ko an kunnajara ko an ka danbe seginna an ma o kun a ma nɔgɔ an kɛ mɔgɔ suba dɔ ye jamana in kɔnɔ ko banna bi parlement français min ye yɔrɔ 3 ye dankun 3 o kuma u y'a yira k'a fɔ ko maa 1200 ani maa 1300 minnu ye terroriste ye k'olu fara san 2020 sɛgɛsɛgɛli min n'o kɛra o dantigɛli de taara kɛ Faransi ka maaw ye minnu n'olu ye wasadenw ye ayiwa Ablaye nin waati na indépendant kelen ka kuma la dantigɛli kelen bɛ k'a fɔ ko ɔkɔlisow datuguna Kucala ko ka da ka jarisiw tɛmɛna u tɛmɛsenna o ko n'aw ma yɔrɔ datugu nin ye saranganali ye n'an seginna ko kura awa ko min mana bɔ a la o ka laɲiniw ye dɛ u ye yɔrɔw datugu kɛrɛnkɛrɛnna sigida min n'o ye Sagala ye Sagila Kucala mara la dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ u nana moto de la wa k'u ye mugu ni kisɛw ci sanfɛ k'a yira k'a fɔ anw tɛmɛsenna don wa an bɛ yan dɛ o ye bagabaga ye bagabaga tir de sommation Ablaye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ nin waati na u y'a yira k'a fɔ ONG Human Rights Watch fagali min kɛra kɛrɛnkɛrɛnna Mopti a k'u jalaki kolo gɛlɛnba de talen bɛ ka ɲɛsin an ka armée ma ko Human Rights ko an ka armée de kɛra sababu ye ka maa 34 k'olu faga kɛrɛnkɛrɛnnen la Mopti mara la mais mɔgɔ mun bɛ armée faga u t'o fɔ u t'o fɔ Ablaye a ka fɛn yɔrɔ min na a bɛ kari o de Kassim Tapo ale ye arasibase ani a jɛɲɔgɔn minnu kun jarikilen don jamana ka sugu de ka fira ninnu kan a ko ka ale bɛ waso bi ni an ka sariyatigiw ye ko ka da kan ko u ye sariya fɔ a fɔcogo la maa tun bɛ yiri siga la u ka kow la cogo min na ko bi ko u kan hɔrɔnyana n'u yɛrɛ ye Ablaye Erebana Nouvelle Horizon kumana a kumana u y'a yira k'a fɔ kabini Mohamed Yusuf Bathily n'u ka marasibash a bɔra k'a ye barabara kuma daminɛ dɛ ko n'Ala sɔnna ma k'a na jahanama jigi kɔfɛ n'a ye kuma daminɛ tuma ko a na jahanama a na sanpɛrɛn jigin émission kɔnɔna la je ferai descendre la foudre lors de ma prochaine émission. Au moins.
a ye nin kuma fɔ kasobonba yɛrɛ donda la a kɛra a jɛɲɔgɔn caman a n'a kanubaw caman minnu nana a kunbɛn cɛba min ye nin n'o Mamadu Yusuf Batili ye n'ale de ye collectif pour la défense république CDR o kumalasela ye a ye kuma fɔ kuma minnu ni Abdoulaye kuma ninnu gɛlɛyara dɛ a k'a y'a fɔ Mali yɛrɛ jɔyɔrɔtigibaw caman ma a ye kɛlen k'olu jalaki ko ale minɛli ni olu sen bɔra la k'a tɔ b'i dɛn Abdoulaye nin waati na min ye campagne cotonnière ye an ka kɔri o kumaw k'a fɔ de ko san 2021 min se ka to sɛnɛkɛlaw na kɔfilɛ kɔri sɛnɛ la k'u ye banque joli olu farala ɲɔgɔn kan i n'a fɔ BDM yɛrɛ fɛ k'a yira k'a fɔ CMDT an na CFA wari miliyari 40 an n'o juru don aw la aw ka se k'a ka baara kɛ fɔlen kana kɛ nkalon ye a ye min boloda sɛnɛkɛlaw ye fɔlen o ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ ye alhamdulillah Jarisu minnu bɛ joni na Yoroso mara la kunun a k'u y'a yira k'a fɔ den fa fɛn fɛn n'i y'i den bila ka taa ekɔli la olu kan tɛ den ma dɛ e min y'a bila ka taa a bɛ bɔ bɛɛ ni e ma cɛ a bɛ don e n'olu cɛ Abdoulaye a ko yɛrɛ an hakilila k'a fɔ n ko fura ye ka sɔrɔ la nka ko bɛ ka wɔɔrɔ dɛ nin ye mun natɔ ye anw ma ta Boubacar Amadou Diko premier vice-président parti yɛlɛma kalata natɔ ninnu na a kumana a ko olu hakilila k'a fɔ ni kalata masina mun ye nin ye a bɛ kɛ sababu yɛrɛ ye ka ma fɛn fɛn bɛna jɔyɔrɔ sɔrɔ fereke kana don mɔgɔ si ka baara la bɛɛ kɛ taa i ka tacogo la ko ka da ka a dan tigɛra k'a jɛya bɛɛ lajɛlen ma nouvelle horizon ayiwa canard national ke jamu bɛ kuma ayiwa Francisco ale min kun ne mɔgɔw kun ye sigalen don a ma k'a fɔ ko Jarisu fɛ kuma k'a kuma ɲɔgɔnya min bɛ se ka to hakilinaw kɛ kelen ye binganiba min ani faliba min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ k'a sababu kɛ Jarisu ni a bolofara joli ye Francisco ko olu sigili ka kuma u fɛ ka o fɛnɛ o ye wale ko a bɛ se ka kɛ koyi don n'a nata la ne o ye bɔda ye ko o bɛ se ka kɛ ja min ye nin n'o ye Canada Sine ka ja ye yɔrɔ ja bɛ kuma man tun bɛ kuma kuma yɛrɛ bɛ kuma ja in Abdoulaye ja in bi ja in a balolen don dɛ centre international de conférence de Freetown parlement de la CEDEAO session extraordinaire u ka sigili kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛra mars kalo tile 29 ka na avril kalo tile 2 san 2021 na olu de bɔlen bɛ k'u jɔ ka Mali ka cidenw lajɛ awa ko an ka député minnu ni tiɲɛ la u ye a tigɛ u senkɔrɔ u ye bin tigɛ u senkɔrɔ kuma fɔra CEDEAO cɛbaw fɛ olu ye mun fɔ ko an bɛ se ka jɛn na aw ye i n'a fɔ maa welelenw nka k'a fɔ ye ko an bɛ a jɛn na aw ye k'a fɔ ko a ye yan député ye ko kuma kɔni t'a la an ka sɛnti mɔgɔ u ye dɔ fɔ an ka sɛnti mɔgɔw ma parlement min bɛ CEDEAO tɔgɔ la nin kuma in fɔra Freetown u ka sigili kɛrɛnkɛrɛnnen senfɛ o kɔ filanan fana ko n'o don ko hakɛ min ani a kan ka hakɛ min bɛ anw bolo anw lakodɔnnen don ani min kan ka kɛ anw ye a ko o fana o bɛɛ bɛ minɛ aw la aw kɔni ye maa welelenw de ye da tɛ aw ye bɔnbɔ tɛ aw ye aw jɔyɔrɔ ka dɔgɔn yan sabanan o ko aw ye député ye député minnu n'u taara k'i bolokɔni su la k'u ta ko nka aw ma taa jamanadenw yɔrɔ dɛ aw ma taa jamanadenw fɛ dɛ o la sa an ka CNT ɲɛmaaba in ale ko an ni anw bɛɛ ye kelen ye k'an ni anw bɛɛ ye kelen ye nka o kuma ye dan b'o la musolaka dɔ kuma na a ko aw ni an ka hakɛ a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye wa an ka baara bɛɛ lajɛlen ye kelen ye aw bɛ min na yan nɔ an b'o ɲɔgɔn de la an fana fɛ yen minɛ an na cogo tɛ kelen ye a faamu musolaka dɔ ko k'ale yɛrɛ bolo i kɛ i bolokɔni kɛ si la o ou bien i ka taa jamanadenw kɛ i tabaga ye o k'ale yɛrɛ hakili la k'a bɛɛ ye kelen ko ni i ko k'i bɛ nɛn don kuma ni ɲɔgɔn cɛ k'i b'a a ko ji caya
Ayo, Sud Hebdo kumana. Akodi. Politique gunga. Nam. Awako Boubou Cissé. Akunkeleme ka idugo yoro muna. Abora. Anga jamana kona kuma jamana kona kuma bode. Ako abora dugo tula sa. Ako nkundu ole no jamana fandola. Mashite min shirima. Ako Boubou bora. Sita abora kenaka. Abora kenaka. Allah akbar. Demsene munu me commune sengla. Oui min fo chema Iber Koulibaly. Anuka nyon kumbena. Oko chema Iber Koulibaly. Ena on. Ke ena on be nyon bulude. Ayo. Ko wa ke ejigi sema on na. Ne on kan ka femi ke amo ke ko ambe jigibo. Wakany. Robert Diop. Ablalen ko mama ay folike. Ay folike. Idriss Déby Salen ko ni. Adenga no e Mahamad o de be conseil militaire de transition re ko tiga la bi. Denga do babolo. O e sambi sabani wolon lay. Mais général du. We bela jeri wasadula ko ko tanin baray. Awire ay ra jamana deuna. Botma bawla dontma bawla. No e couvre-feu. Yamin dondo che. Le Pélican kumana. Akodi. Jamana Afrika asikusuku ka fira nunga kuma min kun fora. Cour suprême no anga sherabo yere laban. Ako nunu. Fen ni ako kumbe olukunga. Ako uno boli. Aka banale ko fentu no latukune. Kan horoyana. Wa useku kamunun saloke jamana yere dim. Ila fo jamana den toba akela tukuna. Les échos wele ba kunche. Eko wele kumana. Nam. Aywa ni watina Bokar Baba l'arabe inspecteur du trésor même retraite là ako tantoli foule ni tantoli keke Yunusa Kamara ayo fo anaka dalu be ngona caisse malien de solidarité mi pension munu ni obe wa tanju koro ako o kono obe na ke dona na tawla cité des escales nous paiement mobile absega ke abesra orange money la ou mobile cash amasa igana bamako wala gaw kato shibiro la bachima wala gaw kaw luta mi ne pension be wa tanju koro eta beta mobile line ni go binata passer na ba parce bébé dola mais kata ana abla atima imana minta atima gonya abla ninde kuma re yani wati do che eko yafo tabarakallah amba ku jenoy bombi anga jumande fo suku bakarini abla imana min fo ambo foke imana dantkeli minge nam seka min fo ka o ke blatral ka yabulu ambo ke ama sigele ni a sigele ndu ko bomo bonyana bon ko bonyana fo bon bonyana ulu sigu kana bon ko fa ki re yoro tumi yoro jawo bere kinya sisan parce que bon tumi wara watu minna ko yamba mako ato bon ko ni posira bebita ko so kata dumni ke sikana ka so yoro ma janno wana nyarla darsala misira mennekura cegana kulkutu bebita so kulkutu bugu ko ubuda dumni ke ubusegi bini ko bita so ka segi mandala ni segi ete segi c'est etato yani ke segi ke bita dumni nge surtout su no kumbala parce que toi ou kinya wajibiama la sieste ik me sesike katla ni na drobi ku ka dumni nge ka sesike katla ka wuri ka selifana seli abla ki ko ka baraka yoro magwe voilà ko bamako bonyana ko machine ba do tumbi tepela ko baraji ni barele wati na sonna ko moko be bame akunto kalama mando na re kelime ko mere baksi machine ba do ko mebe mako ya bara yelentma nam tepe machine do akume be mako be ko mame ya kame ko be tepe mais bamako ta bolo fa kumbo kan abe kanga kuma ko karde afo bakariye bamako tum bon garbala ko ni trendita ni très soufflé folo ke mo ni ba dabananina ubutulojo voilà boko ayo ni folo flana ko sabana mo be secret
ko tun bɛ kɛ yan voilà Baxi o yɔrɔ kɔni o kun tɛ Segu de n b'a dɔn i tɛna se k'a fɔ i b'a fɔ ko mansinba tun bɛ o fana ɲɔgɔn tun bɛ Segu wa mais min ye terrain kulekan fɔlɔ a bɛ mɛn k'a sɔrɔ i bɛ sanni na sugu kɔnɔ i b'a mɛn i b'a mɛn i b'i kanto mɔgɔ ma ko terrain kulera dɛ donc i senna teliya k'i ka baara kɛ teliya la i bɛ hali tɛ don mobili kɔnɔ tɛ moto t'i ta i bɛ se k'i senna teliya k'i ka sanni kɛ ka boli ka taa bɛn filanan ma walima filanan mana mais n'a tɛ ni filanan tɛmɛna sabanan i bɛ taa sɔrɔ terrain bɛ sɛnsɛnni na n'i ma se k'a sɔrɔ i bɛ mobili ta i bɛ taa kunbɛn Kati voilà o kelen kɔni n b'a dɔn i tɛna se ka fɛn fɔ la Dunbiya aba Kanbɛ ne salamu